Absimlay malaktiga don kibaru keneka bi kibaram bambulu ka dokuluka ori ka fo Tombouctou mara la ira ka fo ko finitigi do konni tora bingal wale dola aywa kibaram sidama uliya ira ka fo ko ni waliya nu be kara kunu tenado novembre kalo kili konontona ko ni marfatugi do re ko ulu kontara gosi koni dugu konona la ni ga soro ka taga finitigi do konni be no ni ale re nyamaye ni amba fo ma agent chef aywa ko o ma ko folen koni na ko marfatugi do kontara ka mugu jugu do konti alela wa o tumamna ni ma ko folen kun koni ni mugu inti ulu koni be koni tununa o kun koni la ci kon fora finitigi to ye nu ulu koni usen fa ko sobere kana ni yoro ko folen konna aywa tumamna ulu koni sira ni yoro ko fonna ira ka fo ko marfati da mami konna ko ale ra koni ni tora ni waliina aywa albi sekeskelu koni be sena ka ira ka fo mamunu ye ni ya cheju konta ga nyasi ni ma ko folen konna aywa o temene ka be ki wala wala mamblu ga da kuluga o de ka fo bariani ale ra be gawo marala ayra ka fo ko moningela do kon be no ko mali koni borajila ni ga seka a jogin ko sobere aywa kibaram salama ulu ya ira na ka fo ko ni waliya kera karido novembre kalo kile shengi kono la ko ni chedore ale kon tara jegeminela ni tumamna ale kumeni waliya konna ko mali koni borajila ni ki ikale kan kale jogin ko sobere aywa o kumne konna ma kon sola wala sa ka sega ni che ko folen koni bo ni mali koni ga boloka wa ma ida la ka fo ni waliya nun kelen ko fera ni ma ko folen koni ale ra koni jogina ko sobere ko koni ale che gatana docteur Sola ame ramla bi ko ale koni jogino do ko sobere nga furagal chamon koni mega kala wala sa be se ka kenya soro to gamina aywa o temene ga be ki wala wala mambulu ga da kuloga o ga fo minisma ni ale o ni ga kele bulum banga jamana kono o la sigide mbe kidal ayra ka fo ko ale kono minata ka bo anga jamana kono aywa kibaram sira mawlu ya ira na ka fo ko kunu tenano novembre kalo kile kono to kono la ko sebon bora ka ira ka fo ko mi re ni ma ko folen ko ni ale koni minisma ga dangambe kidali ko ale ra koni minata ka bo anga jamana kono aywa ma ira ka fo ko ni ma ko folen koni ga tagali kunte do wala ko mi ga fo do ko kunte meni emenela ni ale kele bolo do no o sigilembe anga jamana kono kene kene ya kidali ba nyogon daraja ta gunan na fe ni ma ko folen koni kon bura kata ka kuma do fo kuma min kono na ne aya ira ka fo ko kidali konte malife aywa o kumde kono la ni ma chama koni bora ku gandi songo yaira kene ni ala faso denje kulu chama koni bora ka ugandi songo yaira ale ra ni fanga sina maton chama chama koni fana bora ani mi re gouvernement nulu fana bora ka ira ka fo ko ulu koni majani ni kuma kanye kala na anga mali sadia soba ni amba fo ma cour constitutionnel ulu re fana bora ka seben boka ira ka fo ko ni ma ko folenga kuma fo tan ko ulu koni majani sabla kaka kuma kono ya ira ka fo ko mi re kidali ko ote mali koni fe o kumni kono la ko ni ma ko folen koni ka kuma ikulu majani ko sabla kuni ya takana je ko minisma no we je kulie mi kono na wala sa be ani kilamina anga jamana kono ko ni kuma do re bora o ma ko ni kono da kono ko ulu kono de afamia ka fo ko ni nunu ma ko folen nunu kono na kunye be o kumne kono la minisma ma ko ni ya ira ka fo mami na le koni kala sababu kan fitna ina wuri mali kono la ko ale kon teto mali la ko ale kon beta ka bo mali la o de kom kono la ni ma ko folen koni minata ka bo anga jamana kono la ambal ma woni ko yebi kibara ka daw kluga aw ni anga jega do ke anga jamana yi aw ni ci akoklu ma jola